Et là, la vieille. Ah. An sama ba. Mbani sama. Wani da. E badu. Abora tara duwo. Igor musodu. Mayane, est-ce que abora? Muna kanga biye. Kola ga kesi na sisa. Ije ise kana yala de. Tabla ka daga du kono. Abe ko fo $3. Ka jona muruti ko $. Bo foi de. Me mu fi mba to mali. Ije ise kana yala. Ah. Ni sunu yara abe gele mare. Ate be mare. Nyam. Me to foi kala man tinna. Ne mo melo. Munata. Nina ta dugu ne mo me passer. Ina fo jeli ko. Kemi nan no. Ay bi ta ba bon ko ti la ma confirmer ala. Mena fa. Non. Abuna mo so ke kiya ka biya. Fatim tare. Oma banga de do. Kanye ga nya chinga. Ya Rose. C'est un bon sang. Kan ni da kan fuku. Focal don. I wala mbatere. Zoli. Wala labe de tanto. Ngosmo ko imuna wala mi sangono ha. Ise ga dal. Han fami. Mo itaru bi femi nyana ma yakon. Niyoyi. Ala na nusa jawuju bi. Ah, chere la. Nodo, o farfa ko mo. Duma ne wele kan to. Ah, ko ki ba ya. So le bi tsura ba so ko na bo ni wa ta mu di no wa. Ni ga ki to. Ni na sa ka beto. Ai, yo é vis-à-vis. Allah. No. Saka so ba fiena. Ai, yo é yere. Olha lá. Ni madala ku. Wala. Wallahi. Mun ne masa kuma ne jolin tuwan. Kane jati. Ha? Selen mene atofo. Ai, yo é gera chogodi. Ala kamasa. Wallahi tatafo. Itato. Baworo ko. Aka ne kuna se present la ma boy. Ai di la sai. Ah, tafo ke. Ai tafo ina. C'est pochon. Pochon te on. C'est moni bijou qui bara. Non ni mo famana yɛrɛ de mais donc n tɛmɛna bisu ninnu ka kare kɔnɔna fɛ n donna ko n bɛ foli kɛ bisu ninnu fɛ yen non an ye fila ni yɛrɛ fɔ mais non an wuli tɔgɔ ma ɲa quoi bari bisu nana ne attaquer ni kuma dɔw ye non fo ka ne jɔ n yɛrɛ la quoi
cɛ ni o ma si no ko bɛ ne kun kan ale kan ka ne ɲininka cogo sugu dɔw la ne ka fɛn ɲɛfɔ a ye mais bisu nana i sin ka ne attaquer ko fɔ ne bɛ min na ko fɔ ne de ko ɲɛfɔ ale ye mɔgɔ bɛ se k'i kun kan ko bɛɛ fɔ mɔgɔ ye wa cɛ Ali ni mɔgɔ bɛ jɛ la kɔni a ka aw ka gundo kɛ ɲɔgɔn ye a ka n'aw kɔnɔ dogo ɲɔgɔn na mais bisu ye mun de fɔ e ye mais ne kan ka o gundo min fɔ o gundo tɛ nin ye o ma fɔ ma ne b'a fɔ a fɔ don bin na n'a ma se ale ka ne attaquer tan tɔ sinon gundo caman tɛmɛna ne m'o fɔ aw ye e yɛrɛ o bisu ye attaquer bisu ye mun de fɔ e ye Bulo a da kuma in kun b'a ye i b'a dɔn ni ne yɛrɛ miiri jiginna kuma in na ne dusu bɛ kasi de quoi depuis a ye ne attaquer dɔrɔn ne wulila k'u ka du bila pewu ni ne tun ma bɔ yen nɔ walayi ne tun bɛ mankan kɛ bon n'o dun tun ye mankan kɛ n jo t'a la parce que n taara baga a ma Ali tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o tɛ teriya sa quoi Ali e fɛn bɛɛ de falennen don i comportement bɛɛ de changelen don i ma ne ɲininka i b'a fɔ an ka faga wa i ma ne ɲininka i b'a fɔ an ka da wa tiɲɛ yɛrɛ la teriya tɛ se ka taa o kɔ quoi Bulo i tɛ min dɔn na n ka f'i ye n bɛ musoko la bi n b'a la sini bon n y'a diɲɛ a t'a fɛ k'o mɛn de wa mais hali e b'o la est-ce que o sera e k'o dogo anw na e yɛrɛ ni bisu ne ma se ka foyi faamu aw la aw bɛ ne sɛgɛsɛgɛ i b'a fɔ k'aw woloden o ma mun de kɛra mais Ali an ka ɲi sɛgɛsɛgɛ parce que n'anw de bɛ jɛ la cɛ bɔ n y'a diɲɛ ne fɛ ne nana baro la mɔgɔ fɛ yan ne nana baro la wulu de fɛ ne taara ok problème t'a la ne den Nan bɔ o dɔ bɛ foto min di ma bɛn ne ye foto min di ma o don o bɛ min kaya saba n tɛ tɛmɛ o kan o dɔ bɛ foto min di ma a bɛ min ba ne ye foto in fara n ye tiɲɛ fɔ diyara n ye mun de la y'a fara ne fɛ ka tiɲɛ fɔ ye tuguni mun de y'a fara ba e de kɛra ne ka ɲɛnamaya sababu ba ne b'a dɔn pɛrɛ ne tɛ fɛnw fɛ e tɛ k'o fɛ ni ne dusu kasi la ne b'a dɔn e bɛ tɔɔrɔ o bɛɛ kɔfɛ e kan k'a faamuya ka dɔn kuma in kun se mun ka d'a kan e de ye ne bange n tɛ y'i ka kuma faamu i bɛ se ka wuli ka taa a tɔ to min yɛrɛ ni n'an hakilina ye n y'a mɛn ba a fɔ ne den ninnu bɛna n lamaloya n fa dun tɔw cɛ la nka a ye kuma min fɔ a n'a denmisɛnninya bɛɛ kuma in ye tiɲɛ ye sabula a yira ne bɛna don mun na o man d'a ye ne y'a jagoya ka don a la sisan est ce que kɔlɔlɔ mana bɔ o la a bɛ sɔn ka kɛ ne yɛrɛ nɔ ye dɛ ne dun den ka di ye cogoya min na ne man ka don foyi la mun b'a tɔɔrɔ wa mun man d'a ye fɛnɛ a ka di ye cogoya min na ne kan ka ɲininka a diɲɛ ko ye min ye a k'o fɔ n ka don o la kɔfɛ ni n balima tɔw an b'a ko dilan cogoya min na an b'o dilan ten
a fɔ ne den min na komi bi yɔrɔ mɔgɔ ma k'i sen don ne ka diɲɛ ko la an y'an tile kɛ olu fana k'an kun sabula ne b'ale ba furu don min na a ba ma jaabi a ka kuma na o mun na ne b'a fɔ ko n b'a jaabi k'a di cɛ wɛrɛ ma a n'a ka denmisɛnninya a hakili bonyana nka n b'a lajɛ. Fatim, Ça va? ça va? Alhamdulillah. K'an fêté? Fatim, i hakili b'a la don dɔ la ne ye i lajɔ. Awɔ. Bon tiɲɛ yɛrɛ n y'a dɔn don min na don i ma taa di a kan n hakililata dɔn i y'a wuli na tiɲɛ na komi hadamadenya ye fɛn dɔ ye n'i mago bɛ hadamaden na n'ale dusu la e man kan tɛ ka dusu bon tiɲɛ na n'i bɛ se k'an déplacer kɛrɛfɛ dɔɔni ni mɔgɔ dɔ b'i la i fɛ ka fɛn dɔ f'i ye quoi n'a ma kɛ i ma baasi i delila yɛrɛ yɛrɛ de vraiment. I ka kuma diyara n ye. Adamaden ni mɔgɔ y'i lajɔ ka kuma i fɛ ni bonya kɔnɔna ye foyi tɛ bonya kɔnɔna fɔ an ka taga. Fatim, komi ni mɔgɔ bɛ teriya la n'a bɛ degun sugu dɔw kɔnɔ a ka kan i k'i cɛsiri hali n'i ma se ka bɔ a degun kɔnɔ i kan ka se ka fɛn dɔn a degun kɔnɔna la bon ne terikɛ n'o ye Ali ye bon ale kɔni bɛ degun dɔ kɔnɔ ne ka analyse kɔni y'a yira degun nin hali ni e ma se ka ban n dalen b'a la a fura kɔni bɛ sɔn ka sɔrɔ i bolo n'i sɔnna k'i kɔnɔna diya n ye ka cɛ fɔ n ye n dalen b'a la degun ni fura a bɛ sɔn ka sɔrɔ i bolo. I ka kuma diyara n ye i ka nin ɲininkali a diyara n kosɛbɛ i terikɛ ne ni e terikɛ b'i teriya la de bɛ n'an ka dɔgɔ i y'a faamuya ala nana kɛ ne nana furu ne tagara n cɛ fɛ yen mankanmisɛnnin yɔrɔ jagoya mankanmisɛnnin tɛ ban furu kɔnɔna la furu mana kɛ cogo o cogo don dɔ aw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mankanmisɛnnin nana don ne ni n cɛ ni ɲɔgɔn cɛ sisan ne nana ka na an ka so bon ale nana k'ale b'a fɛ ka ne furu n'o kama ne ka ma kɔnɔ n ko n bɛna jaabi d'a ma bon su ni tile a b'an fɛ yen sanga ni waati bɛɛ a b'an ka so ne dun cɛ ma ne labila fɔlɔ ne ka furu ma sa ne cɛ ma ne labila ni ne cɛ nana bɔ o kalama sisan a bɛ ne ka sababu ye ka degun dɔ de fara dɔ kan quoi n'o kama n ka mɔgɔ n ko n bɛ tila ka jaabi d'a ma i y'a ye. Ok, problème t'a la n y'a faamu tiɲɛ yɛrɛ la ne fɛnɛ tun ma nin fɔ ne ye ne tun tɛna se ka nin dɔn nin ko in bɛɛ la quoi n ye nin fɔ n ye n ye faamuya caman sɔrɔ a kɔnɔna la quoi tiɲɛ yɛrɛ la i ka kuma in a diyara n ye n ye faamuya caman sɔrɔ n yɛrɛ kan ka baara kɛ cogoya min na n bɛ baara kɛ n'o ye nin kuma in kɔfɛla la. Ok Fatim, merci. Ok. N diyara n ye yɛrɛ de. Merci. Voilà bon ne bɛ sin an b'a kɛ ten quoi. A seli ɲuman. K'an bɛn o la. La beauté. Rosie. Kanye. Iyo ko kai mi fa ki saro di mante fu di ma. Rosie. Ibaro milia. Ni boy ɲɔgɔn Awale ayo. ni na ye ɲɔgɔn ye bi finjiminen don dɛ ne yɛrɛ hakili la n ko n'a ni ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn a bɛ n'i bugɔ Ai ne na ɲɔgɔn ye. An sigila ka kuma de. i n'a kuma na a ye jumɛn de fɔ E delila ka n ka cɛw kuma dɔ f'i ɲɛna yɔrɔ. awɔ e delila ka fɔ A ye ne lasigi o kuma de la. Ne fɛnɛ ko ko n t'o la. ala ka jisuma k'a fura ye Amina.
Ne ko e nana mun de ɲini an fɛ yan cɛ sabali sa i sigi n bɛna n sigi mais n bɛna ala ta de f'i ɲɛna parce que mɔgɔ t'an fɛ yan bi tora i ka ko bɛ tantɔ ne ko ne m'a f'e ɲɛna ko ne t'a fɛ k'i yaala an ka da kuma tɛ sokɔnɔ ma Fatimu i m'a fɔ ko ne kana to k'i lajɔ kare kɔnɔ ne bɛna o fɛ yen de an kana ko mɔgɔ sɛbɛ fɔ e bɛna mun de ɲini an fɛ yen a yɛrɛ kɛra kunnadiya ye ne bamuso tɛ yan o tuma e b'a fɛ ka problème wɛrɛ de lase ne ma Fatimu na ka kelen f'i ye e bɛ kuma fɛn fɛn fɔ nin si tɛ don ne kunfɛ mɔgɔ min jarabilen don a ɲɛ fiyɛlen don a tulo gerenen don ne ɲɛ bɛ fɛn kelen min na sa o ye de nune me ne ti lafiya bon ne bɛ min kɔ ni mo promesse ta ne e tɛna lafiya ne yɛrɛ fɛnɛ tɛna lafiya